بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم، آل بيت الرسول سلام الله عليكم والتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق، نعم الأئمة آل البيت والإسام، أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. بسم الله وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد، وعلى الذين خرج معهم يوم قيل له تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. أمبل مشرف لا تي في لجبو أمبو فون إسلامي كفولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا جموكا حكمو كنا لا نو يشرفوكا كنا يشرف لا دوبا دوما مي جموكا نني أنكرم وانا شيخو بيجاكا كنيون في نو أبو جعفر محمد جباتي أنسينا كنا نيونسرو أنا كنا كنا لا أما فو أنكرم ويكو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. شيخنا يانا ngadu baro kuna medo ke halibi na fanye duo koromun ke kateme ame sungulu mina ame sera yoro dola sungulu wati be na fawe nga watu valeru ka bonyo nya sungulu konnala ame watu la muni wati nafa mayoro bawe ka sabu ke sungulu kletan labando mana ke konnala amina do konnala obe ben sungulu nafa maro bawma be ala taala de nafani fusamantiya munu be ala ka o noya ambela jene kan sumne ka time to yirana sheikhana ame wati mununa sungolo konnala ko baw chama kera kono ngani kle damane nunu bena ko ba doma islamia kono nyama kemiko no ali ibn abi talib alayhi salam babu madinat ilmi rasulillah kira ko miwa ko ale doni duge ali miya dondai o ka fatuli kera ka ben wati nunuma sheikhana ali ka fatuli re sababu bora jumena. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا وشفيع ذنوبنا ومفرج كروبنا بالقاسم محمد وعلى آله الطيبين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين. نعم. أنبياء الله سبحانه وتعالى دلالة كان سومنه على كان دو جابي آمين. أنبياء كان أنجر على لا نبتو بتوي آمين. الله سبحانه وتعالى كجا أما نابل جلي يا رب العالمين. كعلى ديلي سمولتي ما على كايرانا يا رب العالمين. أبو زهرة أمبي على ديلي كيشني هنا البركة على كاكي أنفلالي بانا لامل باي جين فانتا أناني بلا جلي آمين يا رب العالمين. كافو بلا جلي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله أمبي سمولو كليتان لابونا نو كنسيرة على كرا صلى الله عليه وآله وسلم. نعم. أكمبا تشسري على باتو كما مين كن يالك السنة سنغلو كليتان لبانا صلى الله عليه وآله وسلم. نعم. ودي أكمي لما مصري كنو نينك اعتكافك. نعم. اعتكافو دي كاتو مصري كنو على باتو ليلا. الله أكبر. أكمي لما كاتو مصري كنو الله سبحانه وتعالى باتو ليلا. ودي على كراك السنة صلى الله عليه وآله وسلم سنغلو كليتان لبانا nga ala ka ambe sawabama ko kacha nin kalo nin kile mukan kelen do o de kera sayyidina ali ka somale mali sabula kile tan kononton o fajiri dare fe abugora pamurula misri kono sana ka bugo adon ka fofolo ali ibn abi talib alayhi salam ali mi yashrifu balajelen bemay ala kira salawatullahi alayhi wa alihi. نعم. أنا كصحابة دو تربو سيدنا علي وكنجا سيدنا أبو بكر بالا دورو بالا. نعم. ولو يرجعوا لا نوع صورتنا توني بنينا على كراكو أي كاتتون بنينا أبي كنيا كابونا أبي أكاس سيا أنا كسومال مالي وبالسبب دافون لكون نقول لا أشقى الآخرين لبا مولا ما كنا نقول
k'o de bɛna ali bomosi ɲuro n'a joli ye k'a ci a kunkolo la fo ka bomosi ɲuro ni joli ye alakira ye a fɔ a ye k'a taamasiyɛnw bɛɛ fɔ a ye kuma min na ni kira soma yɛlɛmana salamullahi alayhi ni fitina nana don silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ de dɔ bɛ yen nɔ ko abdurrahman bun muljim ale kun ye taasira maa ye u b'a fɔ min ma ko khawariju jumɛn maa minnu murutira ka bɔ maa sigilen ala fɛ ka bɔ o kɔ yani ala de ye ale sigi ɔ maa o maa banna o ma i banna ala kira ta ma a f'i ma rebelle khawariju de ye mɔgɔ minnu bɔra maa murutilenw sabu kira de y'a fɔ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ko e ali e bɛna maa kulu 3 faga k'u kɛlɛ ne kɔfɛ nakithina minnu bɛ bɛɛ a k'i ye k'a fɔ an sɔnni i ka kɛ an ɲɛmaa ye ka tila k'a bɔrɔtɔ a filanan minnu bɛ kɛ tɔɲɔlikɛlaw ye elfi albaghiya elqasitin o de ye maa minnu ni olu kɛra tɔɲɔlikɛlaw ye ala ye kiiri bila yɔrɔ min n'i y'a bɔ yen o ye tɔɲɔlikɛla ye o kɛra sifɛyini kɛlɛ ye kɛlɛ min ni Ammar bun Yasir tora a la ali kɔ kɛlɛ min cɛba minnu ye baduru kɛlɛ kɛ ala kɛra nɔfɛ o 50 tun bɛ Seydina Ali nɔfɛ a don sifɛyini kɛlɛ la o kɛlɛ de tɛmɛna Ali ani Muawiya n'a ka jama cɛ kɛlɛ min ni o tɛmɛna laban na Naharawan n'o ye Irakiyan fan dɔ ye o tɛmɛna Ali ni minnu cɛ n'o ye khawariju ye ala kɛra de y'u wele k'a fɔ wal mariqin yamraquna min ad-din k'u bɛ bɔ diinɛ kɔnɔ pelepele i n'a fɔ kalakisɛ n'i y'a bɔ kalabara la a bɛ taa yɔrɔ jan cogoya min na o dɔ de bɛ yen ko abdurrahman bun muljim o de y'i kale ko f'a ka ali faga a taara ɲɛbɔ muso dɔ de fɛ o tɔgɔ ko Khattam o fana ali juguya tun b'o la ka d'a kan ali kɛra o mansa dɔw fagaba ye sababu ye kɛlɛ dɔw la yani a bɛ komi Seydina Ali alayhi salam ala kɛra delila ka min fɔ a ye komi a bɛ Mustadrakul Hakim ala sahihayni na a b'o kitabu la kitabu dɔ fana bɛ yen mawaqifu baka fiha rasulullah sallallahu alayhi wa alihi yɔrɔ minnu ni ala kɛra kasira o yɔrɔw la o kitabu o bɛ yen o kitabu ne y'o san Madina yɛrɛ de a kitabu alhamdulillah a bɛ kuma ko caman kan minnu ye ala kɛra bila kasi la o dɔ de ye ala kɛra salawatullahi alayhi wa alihi ani Seydina Ali bɛ ka yaala Madina o ye tamaru foro dɔ ye ali ko ni cɛ ka ɲi ala kɛra ko kosɛbɛ ko nka min b'i ɲɛ alijinɛ kɔnɔ ka ɲi ni ne fo sigiyɔrɔma 3 ala kɛra bɛ segin kuma in kan o kɔfɛ kira kasira Seydina Ali ko kira ma mun de b'i kasi ya rasulallah kira bɛ kasi a bɛ sigi a ko ya abal hasan yani hasan fa a ko daghaa'inu fi qulubi rijal a ko i mɔnɛ bɛ cɛw dusukun na u tɛ se k'a da kɛnɛ kan sabula ne bɛ yen nka ni ne fatura u bɛ sɔrɔ ka o mɔnɛ ninnu u b'a fɔ k'u b'o bɛɛ bɔ e la Seydina Ali ko kira ma ya rasulallah ko b'a sɔrɔ n ka diinɛ kɔni dafalen don bolo a ko b'a sɔrɔ i ka diinɛ dafalen don bolo a ko o tuma na ne tɛ jɔrɔ ne tɛ siran saya binna ne kan ne binna saya kan a bɛɛ ka kan ne o tuma kamalen n'o ye abdurrahman bun muljim ye ale ɲɛ bɔra Khattam fɛ Khattam ko ale furu nafolo ko kan kɛ ali fagalan de n'a sera k'ali faga a ta y'ale o tuma a ye wagatinin kɛ olu ka so a kan k'ali faga ni ba min ye a b'o lami yani bɔ a la n'o ye pɔsɔni fo don min n'ala y'a latigɛ o ka kɛ ali ka su laban ye tamasiyɛnw kun jirala ali la ala kira fɛ sallallahu alayhi wa alihi kɔnɔ dɔ bɛ yen ani tɔngɔnɔw bɔlen don ɲɔgɔn fɛ u b'a fɔ a ma ko ba wɔlɔ an t'a dɔn jumɛn
wala ani tɔmɔnɔ ka surun ɲɔgɔn na olu ye kasiw daminɛ ɛli iwaza a ko nin ye su ye su min n'ala kira a fɔ nin t'a jɛ fiyewu a ye sankolo jateminɛ k'olu kulekan mɛn a ko nin don k'a b'a ka taafe siri o buruna a y'a dɔn k'a fɔ nin ye nkalomajiraw ye donc a bɔtɔ fana Zeinabu kun bɛ yen yani a kɛra i b'a fɔ bunanku la a bɔra ha bi o ma deli ka kɛ a ko nin ye ala kira ka kuma fɔlen bi su in na don dɛ a ka sɔrɔ k'a ka dɔnkiliso in fɔ ushdud hayazimaka lil mauti fa innal mauta laqiqa a ko i cɛsiri i ka saya kunbɛn sabula bi ye saya a ɲɔgɔn kunbɛn don ye i cɛsiri i ka saya kunbɛn bi ye saya a ka ɲɔgɔn kunbɛn don ye kuma a bɛ ala kosuma cogo min a bɛ ala kosuma ten fo ka taa se misiri in kɔnɔna la a donnen misiri la an bɛ ka kuma surunya donc a b'a ka nafila seli de la a ye sujudu kɛ ka bɔ sujudu la k'i sigi yanni a ka taa sujudu filanan na maa kunnango in nana ka bɔ a kɔfɛ ni ka sɔrɔ ka ba in kɛ ka a kunkolo cɛmancɛ ni ka o gosi joli serila fan bɛɛ fɛ fo ka sɛnɛ ka na a bɔnsi ɲigin mɛ a gosilen yɔrɔ min na kuma min bɔra a da o de ye fustu warabil kaaba fustu warabil kaaba a ko n ye nin yɔrɔ sɔrɔ a bɛɛ ni alikaba ma cɛ k'a jira k'a fɔ ale bangera alikaba kɔnɔ wa a bɛna faga k'a ɲɛsinen de to misiri kɔnɔ a ɲɛsinen alikaba ma tigi ye mankan ye fan bɛɛ sɔrɔ sa o ye kamalen minɛ ka na mɛ o n'a ta bɛ Ali ibn Abi Talib alayhi salam a ye kangari da a denw ye a n'a kanubaw ye k'u ka dumuni d'a ma u ka ji d'a ma u kana juguman foyi k'a la ni ala y'a kɛ ale balola ani min ka k'a b'o k'a la mɛ n'ala y'a kɛ ale fatura k'o kuma u kana a su ni ka musula k'a la n'o de ye k'a tigɛ ka a cɛjuguya a ye balili k'o la ko sabula silamɛya ma jɛ ni o ye Cheikhana tiɲɛ la nin bɛ ale ka belebelebaya fɔ k'a sɔrɔ ale mɔden ale den bɛna faga Ashura dɔ la fagacogo cɛjugu ale ko min kana kɛ a yɛrɛ fagabaga la o de ɲɔgɔn taara da a denkɛ wala min ka jugu ka tɛmɛ o yɛrɛ kan Imam Ali a gosira tuma min na a ka ɲɛmaya labanw na a ye wasiya dɔ di an b'a fɔ ko testament a ye wasiya jumɛn di a denw ma yan'a ka taga alhamdulillah al-imam Ali alayhi salam a ye wasiya min d'u ma ka jan kosɛbɛ a ye wasiya min di Hasan ma ka dɔ di Husaini ma a ye dɔ di fila ma dɔw dira a denmusow ma a ye dɔ dira yani manto in bɛɛ lajɛlen ma nka wasiya in kɔnɔ Imam Ali alayhi salam a ye maaw su ka kɛ ala Israel kan ka maaw su ka kɛ kuranɛ kan ko maa kana ale bɔnnaw n'a kanubaw maa kan'u dan baara la ni kuranɛ ye yani kuranɛ kalanin tɛ o an atlu al Qur'an kuranɛ kalanin tɛ mɛ ka tugu a la ka baara kɛ n'a ye minnu ye Ali faga i y'a faamu minnu ye Ali faga ni Ali ye minnu kɛlɛ n'o ye Khawariju ye u tenw finnen don sujudu bolo hafizul Qur'anɛw don u bɛ su ɲɛnɛmaya nka u n'a ta bɛɛ lajɛlen na min y'u jɛ o de ye alul beitu kanu ye ni alul beitu kanu jɛ dɔrɔn ko tiɲɛ na yani seli tiɲɛfɛn t'a la seliji n'i y'a ta tiɲɛfɛn b'a la n'i ye sun don tiɲɛfɛn b'a la n'i ye jaka yɛrɛ tiɲɛfɛn b'a la hiji tiɲɛfɛn b'a la ne ma se ka min faamu silamɛya jɔsen bɛɛ tiɲɛfɛn b'u la mɛ silamɛya bɛ don ni kan min ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah tiɲɛfɛn b'a la n'i ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah a tiɲɛfɛn jumɛn ye a tiɲɛfɛn na belebeleba bughdu alil bait o de ye ka ban alakira kɔ la n'i alakira kɔ kɔni juguya dɔrɔn i farala maa kunnanko kan hali ni i sara alikaba kɛrɛfɛ i tɛ kisi
o kuma Ali ibn Abi Talib alayhi salam a y'u su ka kɛ kuranɛ kan k'u su ka kɛ seli kan k'u su ka kɛ ɲumanya kan k'u su ka kɛ sinji tugu kan ni ka sɔrɔ ka nɔnabilaya k'o fɔ k'o bɛ bila Hasan de la ni ɲɛ tugura a ye tugu Hasan kɔ ni Hasan tɛ a bɛ di Huseini ma a y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ka d'a ka kira ye minnu fɔ a ye sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o kuma Imam Ali alayhi salam a ye wasiya min fana f'u ye a ko n'u ye a ko k'a kasange u ka a da barangali kan naashu kan ko n'u y'a da naashu kan barangali kan u ka na barangali minɛ a kɔyan fan fɛ ɲɛfɛla k'o to yen ko n'u selila kan ka ban olu kana barangali minɛ kɔyan fan ɲɛfɛla u k'o to yen n'o kɔrɔtara tuma min k'u ka tugu o kɔ k'o ye Ala ka mɛlɛkɛ dɔw de nalen ye minnu b'a dɔn ale kan ka da yɔrɔ min a y'a fɔ cogo min a kɛra ten kuma min na ni barangali ninnu kɔrɔtara a ka den ninnu u tugura a kɔ sabula u y'ale fana ka janaja dogo i n'a fɔ Fatima Zahra ta kɛra cogoya min na maa minnu m'i to yen i ɲɛnɛma n'i taara hali kaburu b'a wɔgɔ Ala k'an kisi ka b'u tɔɔrɔ ma donc u y'a o suit u ye mɛlɛkɛ in suit u tugura a kɔ fo ka taa se yɔrɔ dɔ la a ye a sigi u y'a sigi donc comme Ali kun y'a f'i ye k'u ko a sigira yɔrɔ min kan u k'o wɔgɔbɛ dɔrɔn u b'a ye k'a fɔ u bɛ taa bɛn kaburu dɔ sennen ma donc kaburu min sennen don kaburu kɔrɔ de bɛ yen an fa Adama kaburu de bɛ yen ani an fa Nuh Seydina Nuh Seydina Adam Ali ibn Abi Talib dalen don olu de kɛrɛfɛ Najaful Ashraf n'o bɛ Irak jamana la Ala k'an bɛɛ sababa donc an b'a faamu kuma in kɔnɔna la k'a fɔ Ali dalen don Najaf de Irak jamana la inshallah an b'a dɔn kɔni Ali fagabagaw an t'olu kɔni fara silamɛw kan kira somɔgɔw juguyabagaw fo ka taa se fagali ma an t'olu fara silamɛw kan mais yala maaw bɛ yen hali bi ni silamɛya tɔgɔ ye minnu bɛ ninnu defan wa minnu bɛ ninnu kɔkɔrɔma dɔn wa Ali fagabagaw silamɛya kɔnɔ Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sallim Ala k'an bɛɛ sababa ma naam amin hali bi mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ Ali fagabagaw soutenu ni silamɛya tɔgɔ ye sabula maa min ye Ali faga n'o ye Abdurrahman bun Muljimi a ka tɔn mɔgɔ dɔ o tɔgɔ Imran bun Hittan Imran ale ye o fasada ka Ali fagabaga fasada k'a fɔ ya dɔrbatan ko bugɔli min n'a bɔra maa la maa min bɛ siran Ala ɲɛ ka Ala ka jɔn kunnango gosi yani a ye Ali fagabaga kɛ Ala ɲɛsiranjɔ ye ka Ali kɛ maa kunnango ye subhanallah k'a jira k'a fɔ ko o ye o bugɔli min kɛ ani Ali fagali min kɛ ko o baraji ka bon mijan na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan subhanallah o Imran o min ye nin fagabaga in fasada baara man ka kɛ n'o ka hadisa ye mais o ka hadisa i b'o ye an ka hadisa kitabu baw dɔw la u bɛ baara kɛ n'olu ka hadisa ye n'o ye Bukhari ye Bukhari bɛ o cɛ in ka kumaw lakale k'a fɔ k'o ye thiqa ye ko danaya mɔgɔ n'a ye min fɔ tiɲɛ don a filanan Hurayz bun Usman Hurayz ale kun ye Ali kɔniyaba de don o don sɔgɔma a bɛ Ali danga siɲɛ 70 la subhanallah o de tun y'a ka lazimi Ali dangali siɲɛ 70 la sɔgɔma k'a danga 70 tile fɛ k'a danga 70 wula fɛ o de tun y'a ka lazimi nka o ye hadisa cɛbaw ɲininka olu ko thiqa ko danaya mɔgɔ ko fana ye danaya mɔgɔ thiqatun ko danaya mɔgɔ don ya ne tahzibu lajɛ a bɛna a fɔ donc i bɛna ye k'a fɔ Ali fagaba ani alul beitu fagabaw maa minnu b'olu la pasa hali bi mɔgɔ dɔ de b'u la pasa n'i ko i bɛ olu ka kuma fɔ dɔrɔn u b'a fɔ y'a ye k'u tɛ sahabaw fɛ ayi an tɛ sahaba ko kuma la Ali fagara min y'a faga a bɛ jɔn de ka kan na jɔn de bɛ ka a jukɔrɔma don a ye Ali fagali min kɛ o ɲɛna wa o ma ɲɛ
sabula n'i y'a ko yɛlɛma dɔrɔn k'a yɛlɛma cogo di n'o y'a sɔrɔ min ye Ali faga n'a kun ye o de kun kɛra Seydina Abubakar fagabaga ye o de kun kɛra Seydina Umar fagabaga ye o de kun kɛra Seydina Usman fagabaga ye kumakan kun bɛ yɛlɛma mais comme Ali ni Ahlul Baytu de don o kuma na solution bɛ sɔrɔ o la ani bɔyɔrɔ bɛ sɔrɔ o la Ala ka an bɛn sababa ma Ala ka hakili ɲuman di an ma ka diinɛ faamu cogo ɲuman nɔgɔya an ye Cheikhana an bɛ baro kuncɛ ni min ye o ye Laylatul Qadri min bɛ fɔ sunkalo kɔnɔna la Laylatul Qadri yɛrɛ ye waati jumɛn ye ani baara jumɛn kan ka kɛ Laylatul Qadri kɔnɔna la Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sallim Laylatul Qadri Ala kira y'a jira k'a fɔ a bɛ taa laban de kɔnɔ dɔw bɛ kuma dɔ fɔ o bɛ dɔ bɔ Ala kira bonya la sallallahu alaihi wa sallam ko Laylatul Qadri yirala la k'o kɔfɛ ko a ko a bɛna fɔ mɔgɔ ye k'a la ɲinɛna kɔ cogo dɔw la bon olu façon ninnu o hadisa ninnu Ahlul Baytu tɛ baara kɛ ni olu ye fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye ka Ala kira lagosi sallallahu alaihi wa sallam an b'o bila kɛrɛfɛ an tɛ baara kɛ n'o an b'o bila kɛrɛfɛ Ala kira salawatullahi alaihi wa alihi a dabɔra a kama de manto in na fɛn dɔw ka to manto ma kunba ye walasa u ka baraji ka caya i n'a fɔ jumadon waati min dɔw bɛ jaabi o dɔgɔra dɔw jaabi dɔgɔra jumadon waatiw la walasa an k'o bɛɛ kɛ Ala deli kuma ye o cogoya kelen fana na Ala y'a ka waliyu dogo jɔnw cɛ la kosɔn i ka bɛɛ bonya kana maa si dɔgɔya i bɛna taa dɔ dɔgɔya n'o bɛnna Ala waliyu ma i bɛ kunangoya sɔrɔ i bɛ dɔ fana bonya e t'a dɔn Ala ka waliyu don o bonyali b'a to i bɛ kunanja sɔrɔ o kuma na i ka bɛɛ bonya i kana jɔn duwawu la maa o maa bɛ duwawu kɛ a bɛ se ka kɛ maa tɛ da kunandi dɔn da min bɛ duwawu dɔw bɛ jaabi d'a ma i t'o dɔn wa i kana jɔ Ala kota fana la Ala kota min bɛ kɛ i jahanamadenw sababu ye e t'o dɔn donc Laylatul Qadri fana a dɔgɔra manto in na k'a to kunba la walasa an ka su in bɛɛ lajɛlen ɲɛnɛmaya o t'a yira k'a fɔ ko taamasiyɛnw t'a la ani Ala kira a m'a da suɲɛ ka a fɔ cogo dɔw la alhamdulillah n'i seginna riwayaw ma bil ishara الإشارة تكفي اللبيب الإشارة تكفي اللبيب نقول لي كرا درون حكلي بشري رسول نعم على كرا صلوات الله عليه وآله أكا حديث دو مغان كلي كما فورا دولا مغان سبا إنا فو جوهاني كحديث لا وكوفو مفورا جا ندون تافي ليلة القدر كفونغو كرا جلالا كافو كو مغان سبا شو أكي إجي جولا الله أكبر نعم مغان ولون فلافنا بفو kadaka ni inna anzalnahu fi laylatil qadr ni o kuma den jateminɛ a bɛ bɛn kuma den 30 ma o kuma den 30 ni y'a jate i bɛna se salamun hiya in bɛ bɛn 27 de ma donc 27 su dɔw fana b'o ɲɛnɛmaya an ka jamana in na o su kun bɛ ɲɛnɛmaya kosɛbɛ an t'a dɔn farifa de bɛ ko la wa walama ko kura de cunna min ye maaw ɲina a kɔ wa ko wɛrɛ de bɛ ka na maaw ɲina o kuma an k'a dɔn k'a fɔ wajulu kɛnɛ ka sigi ka mɔgɔw jogo tolilen f'u ye janaya ka dabila faamaw ka tɔɲɔli dabila karamɔgɔw fana ka hasidiya dabila o ni ko caman ka maaw jogo f'u ye Laylatul Qadri su caman na tuubi sɔrɔ ka tɛmɛ kuma dɔ la nafila siɲɛ 1000 o tɛ se ka maa ka bana dɔw furakɛ Ala ka faamuya ko ɲuman d'a ma bijahi nabi sallallahu alaihi wasallam sango kuma dɔ Ala kira yɛrɛ y'a fɔ an ye a ko sunkalo la ko ruba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash sunba caman bɛ yen u tɛ foyi sɔrɔ u ka sun kɔnɔ fo n'a kɛra kɔngɔ ani minaya o ruba qa'imin laysa lahu fi qiyamihi illa sahru a ko maa dɔ fana bɛ o bɛ su bɛɛ lajɛlen kɛ nafila seli la foyi t'a ye fo n'a kɛra a ye si ɲɛna min kɛ o kɔrɔ ye di a dɔw yɛrɛ u bɛ ni dugu jɛra fo ka taa a lakali ye i k'a dɔn k'a fɔ ale tun bɛ sufɛ nafila seli yɔrɔ dɔ la Ala ka an ka limaniya jidi an bɛ baara ɲuman minnu kɛ Laylatul Qadri la a sara bɛ Ala de bolo Ala ka sɔn ala an bɛɛ Ala ka an laban ɲɛ Ala ka hɛrɛw latigɛ an ɲɛ a su kɔnɔna la ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ an kan n'an ka jamanaw kan a su kɔnɔna la Ala ka an kɛ san wɛrɛ yebagaw olu la bijahi nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Cheikhana an waati na cogoya kama an bɛ i fo k'i wale ɲuman dɔn
kuma kan nafa mamuno ni u bɔra ka fɔ sisan an bɛ Alahu taala a faamu cogo ɲuman ani k'u minɛ ka baara kɛ ni ladilikan ninnu an bɛ Alahu taala deli Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen an bɛ baara minnu kɛ Ala batow la an bɛ Alahu taala deli Ala k'a kɛ Ala kama baaraw ye Ala kana yɛrɛ yirantiya ye Ala parce que ni mɔgɔ ye baara min kɛ yɛrɛ yirantiya kama dɔrɔn Ala b'i sen bɔ o la Ala kan ka baaraw kɛ Ala kama baara ye ka segin k'i fo an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ i foli ni wale ɲuman dɔn na hayi baara in ne bɛ ka kɛ i yɛrɛ ye bamananw ko maa bɛ fɔ i yɛrɛ ye ci ɲuman na an bɛ Alahu taala deli kɛnɛya dafalen sijan ni labanko ɲuman Ala k'o nɔgɔya an ye dɔnni min bɛ yen nɔ Ala k'a jidi k'a barika don denbaya la bijahi nabi wa alihi ka segin ka an filɛbagaw fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu cɛsirilen don ni jamukan in filɛli la ni sirifuw ka d'aw ye sirifuw ka baro ka d'aw ye an bɛ Alahu taala deli Ala ka ani aw bɛɛ lajɛlen to sirifuw kanu kama Ala ka sigida nataw jira an bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم والتسليم بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيب